La ilaha
samine niyo ni na fara kala balo ana ko ala hina do sama jugu fo jini mako alhamdulillah rabbil alamin ban ngamul fatura amaye na ya de o mana bi ala barkada ka ala kira barkada ala ma gorbo ko fe bela jele ko bi bani fatura ko fe na do ko fe folo fe meni ni ide bla ala ko sira ala kura ko sira qur'an do kumolo la ko kala ke oke o hina bisumo ami dugo ka ya bla sira miga akala ke o kana ka hina sabu ala ka hina sabu bale sabu tiba ka ko so sallallahu rasul a hina flana fe meni ko ni e kolose jimi mi bo ala nyentu mo do hina bisima ayo nyuma chama ke ko ne yiri bi nduru ni koro ba du mo fana ba du o hina bisima ayo nyana chama ke kanu nyara kanu ni shegu maje na shujera ne ko sababu jumena ako ma akadi ka don nyina mai naka jenga ni ma tiki soro na fatra ni ado zor ala ko ala barkata ako ni ala ko ala barkata nyetu ngodo abi ban ngamuru shu sababu jumena ala so ka ati so de nyuma una atari no mama ade obia ade ngara ale fe summa sallallahu barakata anu so jare ni Allah subhanahu wa ta'ala tanuni katla ka deme ni Allah subhanahu wa ta'ala fe fɛn o fɛn ni ala y'a latigɛ diɲɛ kɔnɔ ala ye sababu k'a la an bɛ ala fo bi kuma tɛna janya bari san finnen don ni ala sɔnna an bɛ dugawu laban kɛ dɔrɔn maaw ka bɔ bari nin y'a jumakun damadɔ ye san kɔni b'a la k'an timasa donc an bɛ ala fo ni bɛɛ ka fisa ni ko dɔ ye bari salon fɛn min tɛmɛna bɛɛ y'a ye salon mɔgɔ caman ka suma a laban tiɲɛna an bɛ ala fo ni kan gɛlɛya o gɛlɛya mana sɔrɔ an bɛ ala tanu o kan donc an b'a ɲini ala fɛ ɲina samiya ala k'a ja ala k'an sago d'an ma ala ka laɲiniw sabati ala kira bonya kama sɔli ala rasul an bɛ dugawu laban di kumarɛ ma mɔgɔdan kuma